ko foli ni wala ɲuman dɔn dalakɛɲɛne an b'o ta ka débat face à face religieux sigida gale kulu jamakulu bɛɛ fo ni waati in na ka bɛɛ fo i kɛyɔrɔ la ani i kɛ kuma ka bɛɛ fo ka bɛn i ka cɛsiri ma ani i ka wuli ka jɔ k'a fɔ ko aw n'a balimakɛ ani degedenw bɛɛ ka degeden laban de don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda. Karamɔgɔw ka worosana an'u ka jisolila mankan don maakɔrɔw ka nbalantala mankan don o kuma k'an bɛ karamɔgɔ bɔɲɔgɔnmaw fo sɛnɛbali ɲinɛbali kolokoto wuyangelikɛla wuyangelenw révolutionnaires minnu révoltelen tɛ maa si kama kana ta i kɔnɔ ko an bɛ e de nɔfɛ e tɛ an kan tɛ e ma kuma dɔ la an t'i dɔn yɛrɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko la fasoko in don ni fɛn b'an bolo n'an jɛ y'o ye faso in de don wa anw b'i dɔn min kaman kɔnɔ fasoko don wolofinya don n'i bɔra o kaman kɔnɔ a tɔ ye kɔlɔlɔ kɛlɛ i cɛsiri o la anw sen t'o n ko n'i bɔra o kaman kɔnɔ ko a tɔ de ye kɔlɔlɔ kɛlɛ ye i k'i cɛsiri o la ko anw sen t'o la k'a fɔ ko an b'an kun bɔ nin waati in na ka foli belebele ta ka sɛnɛbali ɲinɛbaliw sɛgɛrɛ o kulu sumalen don nin waati in na ka don ka dɔ bɛ jɛgɛ bɛ jirɔ don karamɔgɔw ka hadisa kɛnɛw don n ko karamɔgɔw ka hadisa kɛnɛw don anw y'a mɛn cogo min na ani anw y'a faamu cogo min na anw bɛ taa ɲɛfɔ ko min na k'a ɲɛfɔ ka da an ka dɔnta bɛrɛ ma ka tila k'a fɔ k'a da kan ko an m'a fɔ k'o y'a tɔɲa ye dɛ wa o ni karamɔgɔ ta bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma o ni karamɔgɔw ta bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma o y'an ka miiri n'an ka taate an ka hakili se y'an da min kɔnɔ an bɛ ka kuma ka da o de ma o kuma karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Yaya Kale karamɔgɔ ko mandenkaw b'u ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la an t'o to olu bolo an ka taa so ko mandenkaw b'u ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la karamɔgɔ o t'olu bolo an ka taa so karamɔgɔ Moro Hayidara m'a fɔ ko kɛlɛ ye suforokun ta ka ban wa n k'a m'a fɔ a ye ko karanga daminɛna wa Moriba Yaasa dɔn t'a fɔra ye cogo si la o kuma karamɔgɔ n m'a fɔ n k'o ye so siraw la jɛlen ye dɛ nka dɔ filɛ nin an ka taa o kuma karamɔgɔ u wele ka na an ka dɔɔnin baro n k'i k'u wele ka na an ka dɔɔnin baro awɔ nin yɔrɔ in na kan'a kɛ foroba jama ye dɛ manden bɛɛ ko tɛ n ko manden bɛɛ ko tɛ manden Mali kɔnɔna don u wele ka na de ko an ka dɔ baro komi u ko k'u ma caman faamu ko kumakan ma ɲɛ ye ko dogo de kɛlen don k'a fɔ o ko ni karamɔgɔ dogolen don k'a fɔ wa ko kalandenw bɛ yan dɛ an ma min faamu k'u ka bɔ k'a ɲininka an b'a ɲɛf'u ye karamɔgɔ ko an ka taa ban Mali kɔnɔ sa i kan bɛ jɔn ma nin yɔrɔ in na dɛ les autorités de la transition malienne karamɔgɔ a f'u ɲɛna ko boli tɛ dankɛ a f'u ɲɛna ko boli tɛ dankɛ ko duntulu banna ko dogoyɔrɔ banna Manden ko minnu jɔlen bɛ kuranɛ kɔfɛ k'u ka bɔ kuranɛ kɔfɛ minnu jɔlen bɛ diinɛ mɔgɔw kɔfɛ k'u ka bɔ diinɛ mɔgɔw kɔfɛ karamɔgɔ m'a f'u ɲɛna wa ko génération min wulilen don awɔ jamakulu min wulilen don k'i kun jɔ faso nɔfɛ olu tɛ maa ka maabaya dɔn dɛ k'u t'i ka kɔrɔya dɔn ko faso nɔfɛ n'i y'i jɔ ɲɛ i kana sigara fewu k'u bɛ daraka dun i kun na ka tilɔrɔ dun i kun na ka surɔfana dun yen nɔ k'u jɔ ka dugujɛdala to kɔnɔ yen nɔ n ka cɛ k'a dun Mali kɔnɔ ko ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka tila k'a f'i ye ko foyi tɛ bɔ ara Mali dugukolo kan ni hɛrɛ tɛ ka hɛrɛ fɔ a kɔ o kuma k'u tun b'a faamu u ko denmisɛnnin minnu don k'u tɛ ka maa bonya koyi ko maaba dɔgɔyalaw don ko maaba burujalaw don nka e b'i ɲinɛna wa n dɔgɔnin e min miiri e tigɛra i ka jamana na dɛ ka tigɛ i yɛrɛ la ka tigɛ i bɔkolo la karamɔgɔ e bɛ k'a fɔ ko min ma i ka maaba o ɲɔgɔnna joli bɛ jamana in kɔnɔ dɛ nka e y'a mɛn ko jamana in joli bɛ jamana in kɔnɔ wa jamana in de don karamɔgɔ n'u ko fɛn wɛrɛ bɛ jamana in kɔfɛ k'u k'o ta ka to n'a ye k'anw mago tɛ kelen maso ma o kuma an ka taa karamɔgɔ n'an k'u k'o ta
ko karamɔgɔ mɛnna ka kangar da we karamɔgɔ mɛnna ka sira yirula karamɔgɔ ko ma ko a kana boli ka taa jɔ diinɛ mɔgɔ ninnu kɔfɛ a t'u dɔn a ma surunya k'u dɔn a ma kɔrɔw ɲininka a fɔra minnu ko wa a ma faw ɲininka a fɔra minnu ko wa ninnu nata aw tɛ se k'a fa a fanfɛ t'a bolo n'a ye diɲɛ n'a mɔgɔya d'u ma u b'a fɔ k'o ka dɔgɔ olu ka ala sɔn na ninnu fanfɛn tɛ sɔrɔ a tɛ ninnu to yen an ka dɔwɛrɛ kɛ an ka taa an ka lɔjɛ ta nka a tɛ ninnu to yen an ka dɔwɛrɛ kɛ an ka lɔjɛ ta min bɛ yen nɔ a tɛ dɔ kala mara anw bolo a b'a kalama dɛ a tulo b'a la a kan k'a bonya ani bonya ka kan awɔ an yɛrɛ y'a sen don sɛbɛn min dilanni na ko an bɛna mara n'o de ye an denw bɛ mara n'o ye an burujuw bɛna mara n'o de ye sini aw tɔgɔ ka dɔn o sɛbɛn de nɔfɛ ko maa minnu y'u bolo bila nin na san 100 caman u tun bɛ ta a bɛ fɛ u ka lakale a kɔ karamɔgɔ o tuma baara kɛ kuma sera a ye wuli an ka baara kɛ n ko baara in kɛ kuma sera a ye wuli an ka baara in kɛ cɛ tɛna k'an ye muso tɛna k'an ye an yɛrɛ de y'a kɛbaga ye wa a kana k'an kɔnɔ ko a kɛli ka gɛlɛ dɛ a bɛ se ka kɛ hali ko gɛlɛn tɛ awɔ nka u m'a faamu karamɔgɔ y'u nɛgɛ k'u munnu mɛnɛ k'a f'u ɲɛna fɔcogo bɛɛ lajɛlen na ko diinɛ bɛ se ka kɛ faso de kɔnɔ n'i taara kalan yɔrɔ wɛrɛ n'a lajɛ i ka ɲumanw suma i ka jamana taama i k'o ta i k'i ka jamana ɲumanw fara o kan i ka jɛ k'o baara i ka jamana in kɔnɔ fɔcogo ɲuman ma tɛmɛ nin kan dɛ u m'o mɛn karamɔgɔ k'u ma ko n'a bɛ sɔn u k'a dɔn ko a jɛlen bɛ kelen na hali lahara a bɛna taa jɛ kelen na a ka alijinɛ fɔlɔ kɔnɔ dɛ ko kelen dɔrɔn ko aw k'an ka mali lajɛ aw ka manden lajɛ ko aw ma foyi ye manden kɛta la k'a fɔ ko nin ye ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ n'an y'a ta ka taa kalan arabuw kun tubabuw kun ko diɲɛ n'a tɔnɔbɔ wa hali an bɛ se k'a feere k'a tɔnɔbɔ n'an ka to dun sinankunya kanimɛya mɔkɛ ni mɔmusoya tulo ko to ɲɔgɔn ta la an b'a fɔ an ma kɛlɛ koyi nka an kɛlɛkun dɔɔnin don nka an kana kɛlɛ walimɔgɔ ko la bilen karamɔgɔ ye nin f'u ɲɛna tulo na k'a f'u ye sɛbɛ la autorité de la transition ko k'u t'a mɛn n'u ko k'u t'a mɛn ayiwa a fɔra fɔcogo bɛɛ la an tɛ dɔwɛrɛ fɔ a ma koyi a yɛrɛ ye min fɔ dɛ an bɛ ka bɔ k'o de lajɛ a bɛ fɛ k'a dan yɔrɔ min na k'a tɔ ɲɛfɔ jamanadenw ye an ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na an ka taa yɔrɔ wɛrɛ o tuma a y'an kɔnɔ an bɛ na o tuma k'an b'a fɔ autorité de la transition Manden Mali a ɲɛma son excellence colonel Kassim Goïta. Monsieur Goïta, tous nos respects en tant que les élèves de jardin d'enfants de Karamɔgɔ, Mandenga, Manden Sumuso Kononto ani Ɲɛgamuso Kononto, les fils de nos ancêtres. Et l'envoyé de nos ancêtres. Ale ka degeden fitininw don komi karamɔgɔ y'a fɔ a ye cogo min na n'a m'a mɛn hali n'a ye k'a mɛn n'a bannen don k'a faamu wa k'a dɔn ko jamanaden fanba y'a faamu sa dɛ son excellence baara de wulila a kɛra dɔnko ni dɔnkoman de ye n'i y'a dɔn ka taa kɔ i fa bi sa n'i y'a dɔn ka taa ɲɛ i ba bi sa a dun tɛ to dɔnbali ye fo a ka dɔn dɛ karamɔgɔ excellence a tɛ to dɔnbali ye n'a ka dɔn dɛ anw tɛ kuma ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan anw tɛna foyi fɔ ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kumakan laban minnu bɔra i bɔra ni kuma dɔw ye excellence i yɛrɛ ko k'i ɲɔgɔnna jeune nka est ce que i bɛ k'a fɔ minnu ɲɛna i kan bɛ minnu fana ma olu b'a dɔn ɲininkali to min bɛ sigi nin yɔrɔ in kan i nana kuma in fɔ dɛ awɔ k'a fɔ ko mali kɔnɔ ni dɔw ni minɛn bɛ don u ti doyen normal sara o doyen ninnu bɛ tɛmɛ mɔgɔ dama dama de tɛgɛ kɔnɔ maa minnu ka miliyari kan ka taa faso wagande kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tigɛtigɛli cayalen wari min bɛna don wagande kɔnɔ a tɛ miliyɔn 1 bɔ o ɲɛdɔnnen don o tigiw dɔnnen don min an ka kɛ an b'a dɔn k'o tigiw dɔnnen don mali in kɔnɔ kɔni
hal nu to wata sega fo ngo donendo engui fora mingo o ko na masira malo yanye ko na masira sutura nye ko papier mbeba ale de bulo bi ka bi sega minge ko anye donendo uya wele bulo na kera mbenye na ira wele la koy wo ita premier ministre ko owa excellency amina min fi amma fo ngo tiyedo de ngango ki ka wuli ka nyeyini amma fi ki ka dine blade amma fi kana da arabu ya la kono ngo bi fi ka min do ikungolo la na tori bulo ngo na tori bulo amineto nu mi do adafe ha we minu do adafe yu do ngo mina adamineto de fli bulo ni son excellence ministre musoman no fe kele na wulila mali kono nyana sira o nyani dine kele ika sira o nyani parti kele ngo ika sira o nye ni hali ekibu no fe kele demisanu ni nyanje kana sira la de uyake manasa la mali kono manasa gena chugumna a gengu nyini ka do musa ya gemu kama o nyini ko do manasa na ke juji e chugodi ka musa juji o nyini ko do uya jama wuli ga job ma ko ka muso min genga bo barala jom bolo tba ko fe o yini ko do agena mun kama aye munke o yini ko do o muso do nalete ngo muso re nalete ni idu nyebala atuga fi men korode ugo ka kele kan folo ate fi men korode suno kuma dola nu bela jere be tabolo bela nga ate fi men korode nuno mago be fi mantigi ndele ibina nyedo se hala na to kulu yelen sira kele flani nyama no ye yelen sira nyuma ye anga yelo fe no ma ke yelen sira nyuma ye kana se no ye jamana ye de o dasi kulu kora la ka temeni ka sira ye awo mandende do ngo mandende do baba muro mine sa de ndo olu tise ka nyana ma foko jege bi jiro do awo syndicat jafarinya ka bɔ k'u sigi Bamako bi a fɔ i ma jigira tigɛ i jeunesse ɲɔgɔn ninnu na sa ngo énergie syndicat ɲɛmɔgɔ taar'i sigi ka débat min kɛ a fɔ i jigira ma tigɛ jeunesse ninnu na ayi o 120 kan bɛ kɛ bɛ nɔfɛ n'i ye e jɔ ka arabuya jɔ n'i ye jɔ ka alikaba jɔ n'i ye jɔ ka arabu kuranɛ jɔ karamɔgɔ i b'o kɔ dɔn ne ka taa a yugu yɔrɔ daminɛtɔ de filɛ ni kuma mana na gɛlɛya syndicat ni muso in cɛ ko fɔ a bɛ taa kɛ ko ye min bɛ taa k'i ka juges n'i ka procureurs n'i ka magistrats ni ministres kɔnɔna fili a mana na kɛ bɔli ye ko tiɲɛni commencera ka bɔ a la o tuma jamana i yɛrɛ ka mɛn minnu ma k'i faw n'i kɔrɔw u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn dalajɛ sa minnu ko n'olu mago b'i la i b'olu sɔrɔ u ka so minnu ko n'i mago b'olu la u b'i sɔrɔ palais la ye o minnu k'i ye avion ta ka taa bɔ olu ye o minnu k'i sen ma don maa wɛrɛ ka so n'i fa ka so da tɛ nin bɛɛ n'a ka tiɲɛ don nka n'u kɔnɔna gana k'a fɔ n'u kɔnɔna gana ka se k'a dɔn ko silamɛya de ye tiɲɛ ye olu ka tiɲɛ silamɛya de bɛ se ka Mali in dilan fɛn wɛrɛ tɛ o b'a sɔrɔ dunan ni dugulen kɔnɔna gana a ko ra sa o tuma o bɛɛ bɛ boli i komi i bɛ k'a ye Goodluck bila ka direction min yira a la o bɛɛ bɛ boli ka taa ye k'o ka kuma o kɔrɔ ye a ye directeur falen dɛ awɔ directeur falen dɛ syndicat ka kuma bɛ mun yira kɛlɛ tɛ directeur ko la koyi ni kɛlɛ tɛ directeur ko la a bɛ mun ko la yala o tɛ sɔn k'a fɔ kɔni ko yɔrɔ furanna ko don o tɛ o ni kɛlɛ tɛ directeur ko la kɛlɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ de kɛlɛ tɛ jigin dugu ma n'a tɛ directeur ko la o kuma in jaabi bɛ mun yira a k'a ka ministre bɔ yen olu ka laɲini kuma banna ye a k'a ka ministre bɔ yen n'a ye ministre bɔ yen mun kan ka kɛ
olu syndicat de bina ministre sigi wa aw de bina dɔwɛrɛ sigi maliden kan ka ɲɔgɔn ɲininka ministre ni y'a ye a ka danaya kɔni dara kan fo ka se nin na Mali bɛɛ lajɛlen Mali kodɔnna bɛɛ maa kalama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko kabi kuma jan gɛlɛya b'anw ka ɲumɛ ko la koyi an ka yelen ko la koyi o nka gɛlɛya in a jubaju bɛ mun de la caman ye min ye bi ko isansi ko wa ɲɛma ni i balimaw ni sigiɲɔgɔnw minnu bolo tun bɛ ko la ka kɔrɔ n'u ma sɔn k'o tiɲɛ f'i ye o y'i janfa koyi karamɔgɔ bɔra n'o tiɲɛ ye k'o saba kɛnɛ kan depuis waati jan ni énergie kelen nin kɔnɔ Salamu Jalo ka dossier karamɔgɔ bɔra n'a ye ka saba kɛnɛ kan ka salamu yira ka salamu jɛɲɔgɔn yira ka salamu baarakɛyɔrɔ yira Mali la ko ninnu de ye mɔgɔ ye minnu bɛ citerne 100 ladon énergie dépôt kɔnɔ ka 50 décharger ka bɔ ni 50 ye ka t'o feere nka n'i y'a ye u ka farin u jigi ye jo ni jo ye a mɔgɔw yira na dɛ nka n ko a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka taa ko laban yɔrɔ min na nin ko in fana bɛna taa laban yɛrɛ ka d'a kan salamu tun bɛ nin baara kɛ salamu baarakɛ ɲɔgɔn ni jɛɲɔgɔnya ni tuguɲɔgɔnya jumɛn de bɛ Salamu Jalo ni alu Nuhu Jalo cɛ jamu in tɛ dɛ mais mun sira b'u cɛ alu Nuhu Jalo a ka fɛntigiya n'a ka fantanya anw tɛ kuma o kan dɛ a ka ɲuman kɛ n'a ka juguman kɛ fana an t'o nɔfɛ a bɛ se ko la n'a tɛ se ko la anw t'o nɔfɛ nka alu Nuhu Jalo Mali in kɔnɔ a jigi dalen bɛ kira de kan wa a jigi dalen b'a ka diinɛ de kan a ka morikɛ wa a ka somakɛ wa ayi a jigi dalen bɛ mɔgɔ min kan maliden t'o yira maliden na bɛɛ b'o tigi dɔn o tuma sisan ni kuma in sera ale ma ale fana bɛ nisɔndiya ale bi kɔni Mali serifu Mali kulubalilakaw Mali mɔri bɛɛ de ɲɔngirilen filɛ ne ɲɛkɔrɔ sojuru bi ɲɛ kan kɛ kira ye o tuma a yɛrɛ sɔnna a ma taa Bamakɔ ko foyi tɛ se k'a ɲɛnabɔ bilen ni ne tɛ ko n ka Kasimi wele son excellence k'a fɔ a ɲɛna ko ni kɛlɛ kun ye muso kelen ko ye ko a k'o bila ko maliden ka ca ko baarakɛla ka ca a ka mɔgɔ wɛrɛ ta ale bɛ sɔrɔ ka telefɔni ta k'i wele k'i ka muso in de bila 115 fana sanfɛ jama sigilen bɛ k'i lajɛ a fɔ ninnu bɛ se k'i bagabaga k'i ka muso in bila ka bɔ baara la ɲɛma kana sɔn o ma dɛ n'o kɛra kɔni anw b'a fɔ ko an ye min kɛ ka taa kɔfɛ n'an tɛ segin kɔ la kɔni nin tɔ tɛ taa ɲɛ bilen dɛ a fɔ an selen fɔ nin hakɛ in na e bɛ sɔrɔ tugun ko maa ka sɔrɔ Mali in kɔnɔ k'a b'i bagabaga wari min b'u bolo n ko wari in bɛ Mali de kɔnɔ n ko Mali de ta don n ko olu yɛrɛ n'u ka wari in ye faso in de ta ye min kan ka taa faso in kun o kuma fɔ diɲɛ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ka faso in kɔrɔta o numero bɛ e de bolo bi e bɛ siran jɔn wɛrɛ ɲɛ tugun ngi bɛ siran jɔn ɲɛ nin kɔrɔ tɛ k'i k'i jɔ ala yala ko ye nin kɔrɔ tɛ k'i k'i jɔ ka kɛ kira ye nka nin kɔrɔ ye k'i k'i jɔ de i ka Mali lajɛ i ɲɛkɔrɔ ni min bɛ e kɔfɛ bi o bolo ka jan kojugu a lajɛ bani kana sɔn k'an janfa dɛ kana an to mande mɔri bolo dɛ ngi kana an to mande mɔri bolo dɛ kɔɲɔ faso kalifa in na ko kalifaw kana tiɲɛ i bolo k'i bolo sigi ka ɲini fɛn ɲumanw ma ka n'i bolo sigi ɲini fɛn ɲumanw ma k'an bɛɛ bali ka bɔ juguman na i ko minnu tɛ duwaɲɛ sara nin taji ko kuma bɛ taa laban olu de fɛ yen o b'a sɔrɔ n'i k'i bɛ minɛni kɛ n ko n'i k'i bɛ minɛni kɛ nin taji ko la n'i ma taa cɛw paro minibaru kɔfɛ i k'a fɔ an ma ko nin taji ko nin n'i ye sɛgɛsɛgɛ k'a ban n ko n'i ma taa kuranɛtigi n'a ka kuranɛ bɔ minibaru kɔfɛ ka taa n'a ka kuranɛ don Bamakɔkura duba kɔnɔ i k'a fɔ an ma ko wulilen bɛ min kama a fɔlen fili ɲɛna o ye n k'u bɛ min nɔfɛ a fɔlen fili ɲɛna o ye a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ kana hadisa wɛrɛ gɛrɛ la kerecɛnkɛ to a kɔfɛ a ka taa a ka so o t'a ɲɛ dɔn Mali de don n ko Mali de don
ni sikse kelente no ko damina ko faso en kanu min bela ko o tilale keme ko tambi sala o te nye million mugandi nye million keme di mbe toy ebe yorom na bi inyebe ni minu na mini baro kofe inyebe ni minu na ka sadifa iye jalada minu kana o iblale ka jalada minu kana go tete nunu na bi faso en kanu min be ekasinina ko ni ya kla keme ko atambe nunu na nunu shiti se ka fo abada undala ko faso en nga boni alekaba nunu shiti se ka fo undala ko faso en nga bom maganya ka bom madine ubulo nu yo fodro ko Saudi abisina duro ni bla ko shiti yo o fole fle ni halu kuma gelondo fo ite faso en sa fa bulo fo man boni faso en ante fo so ya ni faso en ni go siraka ami ko fa ngata nyema kana to nunu nga fo itinye faso en kono nyena wa nyema so amaigi tiga ka ko nunu tise pa paga de la ka kila ayi i kalfalendo bembawla koni ye jamfa kede wi kalfalendo bembawla koni sona jamfa ma de kana siro nye faso no fe makorobaya tara faso no fe jorotigi tara burango tara muso somo kote faso no fe nyema ko tomo sangara tago folo irisila asegina kana akara nyana ma de yana de ko irisu ga masake fen kado do de amusoma usira wagadro ay kado ni mine ka ministre de finance wele ku ga faso feni evaluer na be se ka fero ka fere ka warje bla faso kesu kono akwa seru kwa ma ko toma ki ga ko da mate men akwa bada ale muso tun dona ni faso ente ya foite faso nye ablanga tasa ni ya to nunu mbulo nu ma dabire andale ba fam ma ko tu kana to nunu mbulo de nunu tise nunu ta nyedo anyedo magani nunu ma delika nyogonye wa nyere te nunu mbulo to kana sigara de ngo kele mi safe de ngo kele mi safe tabara adigini ko bay ke chetewa amba do ngo amba do bengando be wira mo bolo no bla chiko chila otise ka nyefo ko ga Angleterre wuro ake no go ga dairo na dro ko ala nya ala kura kumana wira mo soma ngu ma soma karamo o tolu bolo bani amse ga mo go nya ka temo kere fe chiko baba moro ga feret ndo de feren sira de fleni nga baba moro nyine na mingo olu de adda brada la awo ebi ga jiga yirmi njufe dobi ga nyine ko tigani jele ma flote ko ube ufli koro ngu be ufli koro inyebula iga ministru inyebula iga juju inyebula iga avocat inyebula iga kalane doctorat tigu ni diplôme tigu bede inyebula nga bede stranendo imana damina soma wula fe ni mo soro doka bloge ba jikoro ibo soro doka to mina damina na etni ni ofato debi olubi yele ma wati jme olube yele ma fe wati jme olubi ga mune ke yele ma bi ke chigodi ngo yele ma bi ke chigodi nyema ande endi loje sa ngante endi loje ngo dodo binana faso infono mina atono bo ikomi endi ya tatono bo chigo binana awo guerre mondiale bana jifude nambara de la guinée kono ka yira guinée bela kolu de ka masa ta kera ja endi ka masa ta ka cheuta isinye tan nani onga setinte endi jifu yo o war ba mina guinée kun ka ko jamana ta nya ko doni wuli ka jo bela jele sigile yana karamo ko kebe kule la mini baro ko fe aga war bi ka ta da fe awo ata kalamo nga ta do ibi ka ta avion na ngo avion de la société bi taxi sara guinée yorom na ngo wari net mi ka ta ka di jifu mo karamo ata nunto ya ngata ebe munde sara nunu na foto ko la ni angara mo e sokolo nga jeta toma kui mo musoko kan ko ga tade dama odo ate arabu qur'ane do ate arabu ka ala do fo sokolo nguli la ki jo aka blola ako sungu mari mande magale ye beso mande ye beta dima abere mata koy abese mingoro mimi sa koro okuma ne fono mbolo wuli le fliye mande de iten tadiawa
ata o kama ne ko mɔmuso nɔfɛ de n ko an ma mɛn o n ko n'i ko tu a bɛɛ kɔnɔna dibilen don kana bamanan ɲini ye n tɛ dibira fɛn dɔn n ko ne bɛ mun nɔfɛ n'u ko ta yɔrɔ yɔrɔ n ko an b'an ta de nɔfɛ o tuma bamankɛ b'a ta de nɔfɛ an ka yɛlɛ n ko an ka yɛlɛ an bɛ fɔ mali palɛ de kɔnɔ bi koyi awɔ ayi ka kuma bonya kɔnɔ ka kuma fanga bonyani kɔnɔ ka kuma jamanadenw bonya kɔnɔ ka kuma an kan kelen mɛn ɲɔgɔnw bonya kɔnɔ a ka dɔn ko nkalon de dara an na kabi sɔgɔmada fɛ fo ka tile gan u kana to su ka ko n'o nkalon ye dɛ n'a kora n'o nkalon ye ayi ko an ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka bo ko awɔ kasa dɔ de bɔra la nka dɔ wɛrɛ nana k'a tɛ se ka taa ten o tɛ se k'a ɲɛnabɔ an ko ninnu ka diinɛ de dilan ka bɛn faso ma cogo o cogo u ko k'u tɛ se k'a ɲɛnabɔ wa u hakili tɛ minnu na janfanci minnu bɛ bɔ kɔrɔ fɛ n ko janfanci belebeleba ninnu a bɛ minnu yɛrɛ la dɛ dibira bolo ninnu n'u bɛ don e bolo k'u bɛ don ni mun ye marifa wa u tɛ sɔn o ma abada u b'a dɔn k'a fɔ ko ni marifa dilan don an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na yan an tɛ se olu la sanfɛ an tɛ se olu la duguma u bɛ marifa da n ko u b'a bɛɛ lajɛlen da u bɛ fɛɛrɛ jumɛn dilan u bɛ bomosiw bila awɔ ka mun ta ka fara o kan u bɛ kuranɛ ta u bɛ don minibariw kɔfɛ u bɛ mali ɲini k'a dɔn ka mali kira dɔn ka taa don kira kan k'a bila fɛn na fɛn min kɛli n'i y'a to kira ta la jamanadenw bɛna jigi la wa n'i y'a to jamanadenw ta la jamana ka kɔrɔta b'o de la jamana ka yiriwa de b'o de la n'u y'a tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo an ba n'u to ɲɔgɔn na ni min ka sitɛrinin taara a kun fɛ bi n'i bila ka dɔ dun san dɔgɔnin mɛnna suɲani na a minɛna ten an k'a to ten n ko ni min ka eremɔriku minɛna sen fɛ n ko n dɔgɔnin i ye caman sɔrɔ sa cɛ a t'a ɲɛɲini miliyɔn 10 miliyɔn 20 a bɛ k'o bisinɛsiw ta kalo kɔnɔ mali la anw bɛ sabaga jɛ la arabuw ni sinuwaw ni tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ nɛnɛ bilen la siyɔrɔ jugu ni masa nɛni bɛɛ lajɛlen kun k'o bila ka taa jamana kɔnɔ ko jamana min kanu banna o wariw dontɔ takisininw bɛ sara banki ye koyi wa wari ninnu bɛ taa di an ka maakɔrɔ minnu ma a bɛ d'u ma k'u ka fura min san a bɛ d'u ma k'u ka balo min san a bɛ d'u ma k'u ka sabara ni fɛrɛbɔ min san o fɛrɛbɔ fana dontɔ jamana kɔnɔ dɔɔnin min minɛra koyi o bɛ taa bila wagande min kɔnɔ dɛ wa i kana sira dɛ sunguruba sotigi fana ka sunguruba takisi bɛ taa bila wagande kelen de kɔnɔ n ko karamɔgɔkɛ tɛ yɔrɔ min kalama dulɔ dilanna fana ka dulɔ takisi bɛ taa bila alamɛ kelen de kɔnɔ nka e y'a ye o kuranɛ kɔnɔ e y'a mɛn u da cogo jumɛn na k'a fɔ ko k'u sɔnna a ma ko wagande wari ko haramu don manden karamɔgɔw kan a bɛɛ bɛ girin n'a nɔfɛ ni faama y'a di ko faama de y'a di ɔ faama ka sɛnɛkɛ wari tɛ koyi foroba wari de don i t'a bɛɛ bɔ yɔrɔ ɲini k'a dɔn o de kama an ko ninnu balo ye kunkurunin ni jamajan ni surumani ye n'an ma ninnu to yen nɔ karima don dɛ n'a taatɔ maa k'i la i segintɔ b'a k'a la o tuma an ka taa karamɔgɔ a fɔra an ye kabi kuma jan ko ninnu tɛ se faso in kanu tɛ ninnu na faso in hinɛ tɛ ninnu na u b'a fɔ o de ɲɛna ko k'olu delila ka hinɛ faso in na k'olu delila ka makari faso in na sinon faya tɛ dɛ mɔkɛya tɛ mɔmusoya tɛ n'i y'u na anw sigi ɲɛ ni ɲɛ n'u y'a fɔ n'an m'u tere don i da ɲɛna i n'a fɔ an ma ko tuu faso hinɛ b'a la ani musa sera ɲɔgɔn ma mun kama 84 kaba donni tɛ wa don ka remɔruku sara tun ka ca ni bɛɛ ta ye bamakɔ remɔruku tigi kɔrɔw ɲininka waati la 84 ko société kaba donnitɔ kana mali la ko jɔn de ka remɔruku sara tun ka ca ni bɛɛ ta ye dɛ n ko ni musa sera ɲɔgɔn ma ya dɛ nka ɛya o bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ manasa bɛ jɔda jumɛn na manasa tɔnɔ bɛna cogo di manasa ka kɛlɛ daminɛna yan dɛ karamɔgɔ maa bɛ siranko dɔ ɲɛ k'i k'a dɔn i ka dɔnni ni i ka miiri bɛ dan yɔrɔ min na dɛ a dɔn fana k'o ye dɔ ta daminɛ yɔrɔ de ye anw b'a dɔn k'e b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan anw b'a dɔn hali n'anw yɛlɛla ka taa an jɔ fo kulu sanfɛ sebeja sanfɛ e b'i to duguma kuluba ka min ye anw t'o ye nka karamɔgɔ an bɛ min f'i ɲɛna n'i ye ninnu hinɛ minɛ
ni maloyara nunu ma fɛgɛn cogo tɛ nunu nɔ maa ni nunu tɛ se ka jɛ ka faso in baara ɲɔgɔn fɛ mɔrɔw ye min f'u ɲɛna n'a ma bɛn ma n'u ye mɔrɔw kɛlɛ k'u ka faso de ni jamana bɔ ɲɔgɔn na k'u ka faso ani diinɛ k'u k'o de bɔ ɲɔgɔn na u ko k'o de tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mɔrɔw y'o min fara yɛlɛko kan u y'o de kɛ mɔrɔw kɛlɛkun ye dɛ o tuma an sera a ma tugun dɛ karamɔgɔ ko fo ka jamana ni diinɛ de bɔ ɲɔgɔn na awɔ wa a ka dɔn ko diinɛ de bɛ jamana kɔnɔ nka jamana tɛ diinɛ kɔnɔ o misaliw bɛɛ surumani ye jɔn ye mɔgɔ i bi sɔrɔ ni jamanadenya ye ka kodɔn ni jamanadenya ye ka kɔrɔbaya ni jamanadenya ye o jamanadenya ni i bi kɔrɔbaya o de kɔnɔ ka diinɛ dɔn ka don diinɛ na ka kɛ diinɛ fɛ wa n'a ka di ye fana i bi bɔ diinɛ na i komi anw n'a ɲɔgɔnna caman ka to ni jamanadenya ye ka sa ni ka jamanadenya ye o tuma jamana de ka bon ni diinɛ ye fɔcogo wɛrɛ t'a la anw bolo ka tɛmɛ nin kan o y'a tɔɲa ye n ko y'o tɔɲa ye o tuma an jɛlen bɛ min na o jamana in de don ko an k'o de jamana in bonya maa si kana fɔ o jamana in kɔnɔ k'i tɛ dɔ dɛmɛ ka di dɔ ma ayi n'i bi sariya kan i bi jamana de kun kan i tɛ yen nɔ ko diinɛ ko i tɛ yen ko parti ko karamɔgɔ a tɛ ninnu lajɛ dugu ma ye n ko a tɛ ninnu lajɛ dugu ma ye nɔ e ko k'i taara yɔrɔ jan nburetura boli don dɛ n ko nburetura boli don siga kɔni tɛ min na a tɛ se ka kɛ ni dulokiba ye cogo si la n ko a tɛ se ka kɛ ni disamugu ye cogo si la kɔlɔsi wa burujuru b'o tigɛ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye o tuma nburetura boli don an ka taa ne yɛrɛ ka hamadi ne ka bubu filɛ arda galo amina galo kunju gordo galo gorko ñaamata gacci galo a ko a ma siran a ma ngalo tigɛ a ma wali muso ɲini a ma maa janfa a ma deli ka don namara kora wa ale bubu ma n'i kɔ don dugu kɔnɔ ale t'i kɔ filɛ o y'o kɛ yaada kuma ye a ko yaada kuma tɛ dɛ mɔgɔ siranbagatɔ de b'a kɔ filɛ kɛ k'ale t'i kɔ filɛ dɛ bubu an ka taa ka bɔ bubu an ka taa ni nin ma cɛ o cɛ fa kana foyi d'o ma o t'o fa bilen n ko min b'i bolo n'a ma cɛ o cɛ fa hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ i kana o sɔn foyi la mande o t'o fa karamɔgɔ an ka taa an ka taa ko in bɛ cogo min na ko in bɛ dakun min na n m'a f'i ye nburetura boli don o tuma hadisa filɛ i kɔrɔ n ko hadisa filɛ i kɔrɔ n'i sera dugu kɔnɔ don o don i k'a ɲɛɲini nka taa ɲɛɲini ko la dɛ dugu kabilatigiba dɔw mɔkɛ de don wa dugu setigiba dɔw de mɔkɛ don i b'a dɔn an ka dugu kɔnɔ nburetu de ka ca an ka dugu kaburu dɔw la an ka bamanan sokola kaburu dɔw nburetu de ka ca yen komi dugu in ye komi kaburu dɔ 3 ni 4 ɲɔgɔn na ko mɔgɔkɔrɔba dɔ de sara su fɛ u taara o sudon na o y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɛn an k'o mɔgɔkɔrɔba ninnu k'o waati tiɲɛ ma ko n'a taara su don kaburu na kana bɛna k'i t'i kɔfilɛ ko n'i y'i kɔfilɛ k'i b'a tigi sigilen kaburu kan ko n'a y'i wele dɔrɔn k'i tɛ se ka yɛlɛma bilen o donna denmisɛnninw kunkolo la ka kɔkɔ n'o ye fo olu fana nana cɛkɔrɔbayara n'o ye la o cɛkɔrɔba dɔw de tile filɛ nin ye quoi olu taara kaburu don na k'a fɔ olu taara kaburu don na ka taa su de don dulokiba tun bɛ cɛkɔrɔba in na ko o taatɔ o tuma nbureɲaga de filɛ ka bala ale ka dulokiba la wa ale y'i tufa ka taa ɲɛfɛ k'a fɔ ale y'i tufa ka taa ɲɛfɛ nbure y'ale sama ka na ale y'i tufa ka taa i yɛrɛ bɛ nbure dɔn yirijalan don nbure y'ale sama ka na ale y'i cɛ ka bɔ dulokiba la ko ne kelen tɛ dɛ o ko k'a ma bɛn tu kɔnɔ ye dɛ kana baro kɛ bɛɛ dugu kɔnɔ dɛ nka o ko k'a su k'a ma diya ye dɛ dɔw ko Badiri mɛlɛkɛw ka nbamuru y'olu jɛ a bɛɛ taara ka dulokiba to dulokiba ninnu ta yɔrɔ ma kɛ bɛn ɲɛna dɛ o tuma cɛkɔrɔba an ka taa aw minnu bɛ a lase yɔrɔ jan aw minnu b'a fara ɲɔgɔn kan ka tɛntɛn ka kungo ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'a fɔ ninnu ye ko muso kɛlɛ min wulilen don k'u ka sira nin ye i ko mun bɛ ka sira k'u fa ka kɛlɛ ɲɛ cogo min na dɛ ka d'a kan
olu ye k'a ye de ko kufa ye an maliden ɲɔgɔn de ye a ma ko dɔ de faamu a tɛ ko dɔ de ɲɛdɔn karamɔgɔ bolo k'a bɛ ka min ɲɛɲini o tɛ koyi arabu ala y'a bila min na a bɛ k'o de kɛ n'u k'i ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka bani ko abubakar y'a kɛ mun kama kira salen kɔ n'u k'a ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka ko umar y'a kɛ mun kama kira salen kɔ n'u k'a ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka ko usumana su ye tile 40 wa tile joli k'a ka so fo k'a toli mun de kosɔn dɔɔni wɛrɛ tɛ koyi usumani ye fɛn de lamaga ala ma se ka min lamaga ka d'a kan ko kira ka kiraya la kira tun bɛ jɔ de ani bɛɛ bɛ jɔ aran kelen na ka seli kira salen kɔfɛ an t'a sacogo nɔfɛ dɛ nka abubakar nana o cogo la nbamurutigi y'i teliya fo ka gɛrɛ aran fɔlɔ la ka muru don abubakar kɔnɔ o taara umar nana o cogo la o labanna cogo min na o ɲɛdɔnnen don ɔ kalifa sera usumana ma usumana balimaw ye jagokɛlaw de olu bɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na olu k'i tɛ keguya ni tɔ ninnu ye ko n bɛ mun kɛ k'i bɛ bɔ jama ɲɛfɛ i bɛ t'i jɔ ɲɛfɛ sendanya dama dama i b'i ka danamɔgɔ cɛganaw ɲini ka d'a kan si dalen tɛ ala in na bɛɛ dalen b'a mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de la o tuma i bɛna olu jɔ i kɔfɛ ni cɛ o cɛ k'a bɛ girin ka bɔ olu la dɔrɔn nbamuru k'o ta nbamuru ni dulokiba ka teli ɲɔgɔn fɛ usumani k'o fɛɛrɛ kan ye o ye usumani bɛlɛ misiri la ka dɛsɛ k'a bɛlɛ misiri la ka dɛsɛ ka ala deli a nɔfɛ ka wurudi gɛlɛnw k'a ye a ma ɲɛ u taara sɔrɔ a ka so ale kun tigɛra cogo di fo k'a kun sɛmɛ seri ka kɛ misiri kogo la kalifa tan ni naaninan o kun cira Ejibiti disukuru banna ye de ninnu m'a dabila u t'a dabila ayi n'a ye ninnu to yen k'u n'an ye fasoden kelen ye ninnu bolo fɛn min ka bon n'u faso ye u y'a ɲɛfɔ a ye dɛ a tulo b'a la dɛ wa o de y'u ka tiɲɛ ye awɔ n'a ko k'a b'u wele k'u ɲininka o la u bɛ fɛn wuli a da la nk'u bɛ fɛn wuli a da la aw b'o tiɲɛ dɔn aw b'a dɔn k'anw b'a dɔn k'aw b'o tiɲɛ dɔn a y'olu to yen a ye cɛkɔrɔba ninnu lajɛ an ka taa so. Son Excellence n'i ye cɛkɔrɔba ninnu fara ɲɔgɔn kan ne ko i tɛ kɛ i fa dɔ ye wa Son Excellence président Mathieu Kérékou cɛ min ye Mali kanu ka kɛ Mali fɛ ka sɔn k'a ka jamanadenw bila kunbalan na en 78 ka tiɲɛni nasugu bɛɛ lajɛlen to la a sɔrɔla Mali de nɔfɛ n'i taara Bɛnɛ don o don t'i ɲɛ da cɛkɔrɔba in sɛlɛ kan dɛ a kɛra Mali fɛ Mathieu Kérékou kelen sɔrɔla min nɔfɛ a bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn dɛ loya ka réunion min kɛra en 78 o y'a sɔrɔ 76 kungoba de kɛra Mali la i komi min ɲɔgɔnna kɛra 84 donc o sana yɛlɛma filanan Musa taara réunion kɛyɔrɔ la Musa wulila ko k'a dɛmɛ de an tɛna don o bɛɛ la nin yɔrɔ in na yan bɛɛ b'o ɲɛdɔn ɔ ko Bongo fana wulila ko ni Musa ka dɛmɛ ɲini kun ye k'a fɔ ko ji tɛna a ka jamana kan n'o de kɛra cɛbakɔrɔ bɔkun ye ka bɔ ni faso ye ka yaala ko wa ko ji bɛ ka tiɲɛni k'ale fana ka jamana kan k'u k'ale fana dɛmɛ ko Kérékou ko Bongo ko manamanakan de dabila n'u b'u sɛbɛnna kuma na ko Bongo ko dabila Bongo girinna ka tabali gosi ko Kérékou kana ale dɔgɔya dɛ c'est vrai qu'il est général ale bɛ militaire bɛɛ bonya mais o bɛɛ ye président de o bɛ président ye kuma na Kérékou ko ah bon ko Bongo ko ne ni cɛ k'i bɛ tabali gosi loya kɛnɛ kan a ko Bongo n'i dalen b'a la k'i ye cɛ ye si min komi ne ye k'i bolo min kɔrɔtalen don k'a ti tabali kan ko ni min kɛ fali ye k'i labɔ loya kɛnɛ kan sisan a y'a ka siya tɔgɔ fɔ ko n'i y'a mɛn Bɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i k'a ɲinɛ k'a kɛ fali ye ko ne de tɛ kɛ n'i ma sɔn a d'a kan Bongo siranna k'a bolo jigin nka a y'a sara ni min ye Bɛnɛnaw la a y'a ɲɛɲini a k'a dɔn en 78 d'abord a kɛra minnu nɔfɛ u t'a kalama a tɛ sɔrɔ u ka kuranɛ kɔnɔ o kama an ko a ma n ko tiɲɛ bɛɛ ma sɛbɛnni bɛɛ tɛ tiɲɛ a y'u ɲɛɲini a k'u dɔn ɔ Musa b'o o boliboli ni o faso dama ɲini na waati min na faso kumabɔli ɲɛɲini na janfakɛlaw ye janfa kɔlɔn sen Musa kɔfɛ o wɔyasi kelen na janfa kɔlɔn de senna Musa kɔfɛ o kama ɲɛma n'u y'i bɛlɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'u ɲinɛnen de kɔ u b'i ɲini i ka dilan jukɔrɔ u b'i ɲini i ka armoire kɔrɔ u bɛ sɔn k'i ɲini hali seli dɛbɛ kan koyi n'u m'i sɔrɔ yen si la u b'i nɛgɛ ka gɛrɛ f'u ka ala yɛrɛ la ɲɛma i kɔlɔsi u ka ala kɛrɛfɛ dɛ i b'u ka ala ka kan mɛn n'i bɛ ala ka kan mɛn kɔni o komi i bɛ kira ta mɛn tuma dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ ala fana ta mɛn n'u y'i nɛgɛ ka gɛrɛ u ka ala la i kana sigara to u ka ala tɛna ɲuman k'i la kana sɔn i n'u ka ala ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ
u bɛ fɛ k'i taa yɔrɔ min na ala yɛrɛ ka duba kɔnɔ yen nɔ i kana sɔn ka taa dɛ n'i taara yen nɔ ɲɛma o kɔnɔ an b'a fɔ k'i bɔra bɛnbaw ka kalifa kɔnɔ dɛ olu ye min kɛ bɛnbaw la a dɔnnen don awɔ i k'i hakɛ to a fɔcogo la o y'an bɛnbaw kɔbɔ ka t'u sigi sugufɛw la i b'a fɔ bi n'i taara Joron sugu la baw ni misiw sirilen bɛ cogo min na dɛ k'i miiri k'o de kɛlen filɛ wolofilen ni nbogi sigilen bɛ sugufɛba in kɔnɔ bani k'i sigi k'o lɔɲɛ bani n ko ninnu kelenw de y'a kan wa ka b'o kuma u ma kaana n'u dɔwɛrɛ dɛ u k'u ka ala de y'u yamaruya k'u kaana anw t'olu ka ala dɔn ka taa ɲininka n'an ye mun k'a la a y'u bila ka nin kaana ka bɛn mun de ma nde k'i miiri ɲɔgɔnna kamalenkɔrɔ pantɔ la ka bɔ bato kɔnɔ dimi fɛ k'a fili kuwaji la olu 120 dan bɛ kuwaji ju la yen nɔ cɛbakɔrɔw ni mɔnɛ dara nka u yelen pannen ka bɔ ng'olu yelen pannen bi k'a fɔ ko nin kɛra olu la faso min nɔfɛ faso in ka bɔ ka yira diɲɛ na sa an yɛrɛ ye mun ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ fɔ sa an kana sɔn bilen k'an yɛrɛ to maa si bolo maa si t'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan yɛrɛ fɔ waati sera dɛ yɛrɛ yira waati sera dɛ yɛrɛ kumakara waati sera dɛ o tuma a b'aw de bolo bi a bɛ se ka mun kɛ diɲɛ k'a ye dɛ diɲɛ sigilen bɛ k'a lajɛ filɛ ɲuman wɛrɛ bɛ muso cɛ ɲuman na n'a cɛ kelen tɛ ɲɛma aw ka Cameroun lajɛ bi a ka Gabon lajɛ sa a y'a kun kɔrɔta a ka wolofindenw lajɛ u bɛ ka aw majamu bi cogo min na fo an bɛɛ nisɔndiyara fo an bɛɛ wasara fo ka jamana in kanu tɔ k'an bolo sa fa yan na cɛ a fɔ aw bɛ sɔn aw kɛlen ko ka belebelew kɛɲɛ ka ala yɛrɛ kɛɲɛ koyi nka kana dɛsɛ ala ka cidenw de la faso in kɔnɔ kɛlɛ t'o dakun na bilen dɛ ninnu bɛ ka kuma ninnu tɛ paga ye n'a mɔgɔninfin ɲɔgɔn tɛ ala ta k'a fɔ a bɛ ka bɔ min yɛrɛ da o yɛrɛ bolo ale de ye ala ye o minɛ i k'o da fara i k'a lajɛ ni ala bɛna dɔ wɛrɛ fɔ bilen n'i k'o minɛ i k'o da fara i k'a lajɛ ko ni ala bɛ dɔ wɛrɛ fɔ aw mana dɔn cogo o cogo aw tɛna dɔn ka tɛmɛ a tigiw kan a tigiw de ko awɔ Israël premier ministre ni Égypte président en 78 kilo la olu de ko hey a bɛnbaw ye jɔnya kɛ yan o a bɛnbaw ma jɔnya kɛ yan o Yahudi a bɛ min dɔn a ka sigi o kan a k'o dɔnna kari nin ko in tiɲɛ a b'a ka sɛbɛnfɛnw de kɔnɔ i komi a b'anw ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ cogo min wa tiɲɛ dan ye sɛbɛnfɛn ninnu kɔnɔna ye dɛ n'an bɔra a kɔ kan diɲɛ dɔnni bɛɛ lajɛlen b'anw ka jamana kɔrɔ yan bi nɔ ka tɔkɔrɔw woloma u ma aw bɛnba kolo kelen ye a ka bɛn a ka kumada fɔlen min na donc o y'a yira anw na ko aw ma paga jɔnya kɛ yan pyramide bɛ jɔ don min a kelen so ma kɛ yan diɲɛ koloma ye yan nɔ o tuma an k'o tiɲɛ to o tiɲɛtigi bolo n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛ yen don min an na t'o ɲɛnabɔ nka kɛnɛ kan yan n'a k'a b'a kɛ tiɲɛ ye n'an ma maloya anw tɛ maloya an bɛɛ ka bɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛlɛ banna ye discours banna ye an y'o filimu datugu ye pewu o kama an ko an ka firawunaw u yɛrɛ ko minnu ma firawunaw hali n'u m'u tɔgɔ jɛ dɔn dɛ u bɛ bonya a diyara mɔgɔ min ye wolofinɛ ye u bɛ bonya a ma diya mɔgɔ min ye manden k'u bɛ bonya fo ka bonya bali ɲɛbɔ u fɛ u bɛ bonya kɛnɛ kan yan nɔ maa tɛ ka bonya o kan olu y'a kɛ de ka taa k'u nɔjɛ de to o m'u kunsigi jɛ yira maa la a filɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la a ye bɔ an ka kɛlɛ ɲɛnaw fo kɔrɔlenw kɔni ka kuraw kɛ k'u kɔfilɛ ka sini taw ɲɛ sigi an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ bi ma ninnu bila an da la dɛ bi ma ninnu bila an kan dɛ ninnu ye ko bɛɛ k'anw kan yan nɔ k'u baw suɲɛ n'an baw ye kɛnɛ ka diyagoya la k'u faw suɲɛ n'an faw ye u da la kɛnɛ ka diyagoya la k'olu de bila anw ɲɛ k'anw de kɛ faso ɲamankandenw ye k'anw de kɛ faso jahanamadenw ye ka bɛn an ka bolokolonya ma ninnu ye anw kɛ fɛn bɛɛ ye yan anw yɛrɛ tun hakili la ko maa tɛna se ka na min b'anw bɔ ninnu bolo dɛ n'a ma ɲa ko kuma nana k'o tiɲɛtigiya i komi indiyɛnw ka mɔgɔw minɛnen kɔfɛ indiyɛn masakɛ min nana indi wuli k'a jɔ kɔsa in na ka sanumuguba in ye ka indi wuli k'a jɔ ala ma bɔ ni dɔwɛrɛ ye ala ko he an tɛ keguyaba anglɛw nana an mara yan nɔ n ka cɛ min ko n ka dunun ka di n ka bala ka di u y'an bɛɛ don daba fɛ ka bɛɛ bɔ daba fɛ yan nɔ n ka cɛw misi ye n ka ala ye o saga ye n ka ala ye o n ka ala yɛrɛ de fɔ sanfɛ o anglɛw donna an bɛɛ kan yan hali u donna arabuw yɛrɛ kan o kɛcogo kelen na nka ko ale ye sɔmi dɔ de sɔrɔ anglɛw ka mara kɔnɔ min tɛna sɔrɔ aw ka kuranɛ kɔnɔ min tɛ sɔrɔ biibili kɔnɔ a ko ye jumɛn a ko anglɛw nalen yan anglɛw ka cɛta fanba u y'a ka an ka silamɛ mɔgɔw de la
o kuma anglaw ka mara kono anglaw ye doni do de soron nga jamana kono ka foko silamela mo de mo ye mo munu manipuler kadi ka bla u yɛrɛ faso la ou bien ka bla kɛlɛ la wa o kuma ale ye sɔmi sɔrɔ fɛ silamɛ ko ni ale y'a faamu ko bolo wɛrɛ b'a la ani bolo min bɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna k'o tɛ kelen ye an k'a bɔ an fɛ an k'an yɛrɛ ta ta a y'a yɛrɛ ta ta a filɛ k'a tɔnɔbɔ bi dɛ wa don min na an fana b'o misali ta k'u fana y'a ka galiw na sini hali a mɛtɔ tɛ yɛrɛ n'i y'a ye ko tubabuw y'u sen don arabuw ka wari b'u kɔnɔ o ma manipuler ni dɔwɛrɛ ye o u ma manipuler k'u ye kalan min kɛ aw m'o kɛ o u ma manipuler k'u ye militaire ye ka tɛmɛ aw kan o u ma manipuler k'u bɛ ala dɔn ka tɛmɛ aw kan nka u manipuler la ka ala ka tiɲɛ de yir'u la k'u k'o de labaara k'u fana ka jɛ yan kɔ ala y'a fɔ cogo min k'u jigi da yɔrɔ wɛrɛ kan ɔ ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni bɛ min na diɲɛ kɔnɔ aw b'o kalama anw b'a dɔn k'aw b'o kalama wa tiɲɛ ye o ye kalo kunu a tiɲɛ y'o ye bi wa hali sini a tiɲɛ y'o ye wa hali minnu b'i ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ ka tiɲɛ y'o ye sen nata a kana da maa la ko jama b'i kɔ dɛ a kana girigiri maa si ka sen na a ye min kɛ an ka jɛ ka o yafa ɲini nka a kana giri mɔgɔw kan dɛ a nunjuru b'aw de bolo a kana sira maa si ɲɛ fasoko la a kana sira maa si ɲɛ n'a sirana maa ɲɛ a kana sigara ba amuro bɛ sɔn ka fɔ dɔn an na dɛ a kana sira maa si ɲɛ minnu y'a kɛ baba muro la olu de bɛ yen minnu y'a kɛ musa la olu de bɛ yen minnu y'a kɛ tuma nin na olu de bɛ yen minnu y'a kɛ saganogo la n ko mɔgɔ kelenw de bɛ siyɛnni kan u ma taa filimu ma faamu filimu kelen de don a bɛ ka taa de a bɛɛ ɲɛ b'a la u b'a fɔ yan fɛ ko k'u ye ɲɔgɔn fa nɛni sini i bɛ t'u ye ko bɛɛ bɛ bɛn diinɛ kɔnɔ u b'a fɔ yan fɛ k'u ye ɲɔgɔn nɛni sini i bɛ t'u ye k'o bɛ bɛn o kan ka bɛɛ kɛ n'u bɛ ala min yɛrɛ nɔfɛ ala y'u nɛni olu bɛ se k'a fɔ ko nɛni olu cɛ kojugu ye ninnu ka nasɔngɔ ɲini nɔfɛ ninnu ka miliyɔn nasɔngɔ nɔfɛ ninnu ka muso jɛman nɔfɛ ninnu ka sirifumuso nɔfɛ faso in tɛ dɛ hali n'i ye luwɛsi tile d'u ma o b'a di arabuw ma ka wari minɛ a kana se ka wari dɔɔnin bɛ sɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔ a kana maa bɔ maa na dɛ bɛɛ n'a ta minɛ fɛɛrɛ don i ka cɛkɔrɔba awɔ n k'i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ min tɔgɔ tɛ se k'a fɔ dɛ n ko min tɔgɔ tɛ se k'a fɔ e k'ale ka da lajɛ n'i sera ka da la dakun in lajɛ bani an bɛ min yɛrɛ la sisan dɛ janjo min yɛrɛ b'i rɔ sisan o janjo in yɛrɛ de ko don énergie ko ɲume ko kɔni mali taji énergie taji ko ɔ a sen kɛ n'i bɔra ale fɛ yen nɔ e ka taa salamu jalo ka so ta i tɛmɛtɔ ka nun jalo wele alu nun jalo wele fɛ dɛ a ka s'i fa ma ne ko nin denmisɛnnin ninnu i bɛ se ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna k'i maa si bolo t'i bolo a la wa i tɛ maa si dɔn a na wa maa si jigi sɛmɛnen t'i la wa ka d'a kan an bɛna bɛɛ bugɔ bere ta awɔ an bɛna bɛɛ bugɔ bere ta n'i y'a ye busa ma se fɛn o fɛn ma an yɛrɛ de dalen b'a la k'o sen tɛ tora nka yanni an k'a daminɛ fɔlɔ a ye jɛ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw de y'an masaw ye aw de ye jamana maakɔrɔbaw ye maa si taara ko min ye aw ka bololamaa ye wa i komi min ka mɔrikɛ ye aw ye quoi min bɛ taa dugawu minɛ aw fɛ quoi minnu ye aw ye dɔrɔn k'aw ka numéro de tɛ manqué fiyewu o tɛ ta réception na ala yɛrɛ b'o ta a ka masaya kɔnɔ batini kɔnɔ ɔ olu dama dama minnu b'a ko kɔnɔ maa taara ko tɛmɛsira dɔ b'aw ni minnu cɛ wa jɔlɔkɔ b'a ni minnu cɛ yanni an kana bere ta n'u y'u ka maa jate ka bɔ a la n'a ma yafa maa tɔ ma an n'a fɔ an ma ko a bɛɛ y'u ka maa an ninnu de ka teli ne t'u nɔ dɔn dɛ nka u ka teli de u filɛ ka kɛlɛ de yɛlɛ sanfɛ a bolo ni n k'u filɛ ka kɛlɛ de yɛlɛ sanfɛ a bolo ni jɛɲɔgɔn tubabuw tɛ nin kɛlɛ ɲɛdɔn dɛ n ko jɛɲɔgɔn arabuw tɛ nin kɛlɛ ɲɛdɔn nin kɛlɛ nin bɛ kɛ faso kɔnɔ de cɛya kɔnɔ musoya kɔnɔ kodɔn kɔnɔ fasodenya kɔnɔ ani faso kanu kɔnɔ maa si tɛ se ka kɛlɛ in kɛ ni faso in kanu t'u la an y'a fɔ a ye kabi kunu n ko ninnu mago tɛ faso la ninnu t'a dɔn ko n'i kɛra miliyardɛri ye ni faso ma suma i bɛ taa kɛ baarakɛden ye dɔ ka jamana kɔnɔ ninnu tɛ faso ɲɛci dɔn ninnu tɛ faso ko nafa dɔn a kelen ma deli ka faso bila ka san caman kɛ
hali minnu ye faso bila u taara mɔriya kelen de kɛ n'a ye kuluni ni kunkurunin don n'a y'a ye k'o ma fɛn k'a la n'aw ja ma farinya ala la jɔn bɛ ja bɛ farinya la a tɛmɛtɔ a ye cɛkɔrɔbaw wele a ka taa so an n'u ka taa baro an n'u ka taa baro ko Blaise da Toma k'a kɛ président ye yarɔ Blaise ye président wɛrɛ yɛlɛma ka bɔ yen min tɛ Toma ye yanni ka Toma nati Blaise terikɛ de ye Toma ye Blaise ye mɔsi de ye nka Toma tɛ mɔsi ye Toma ye filan de ye nka teriya nɔfɛ ko don dɔ la ko Toma de filɛ ka Blaise ɲininka ko bon komi an bɛ jamana min kɔnɔ quoi nun ko présidence ko nun parce que n'i k'i b'o baro kɛ ni mɔgɔ ye a kana n'a kɛ komi i bɛ ka adresser politique de la quoi donc ale tɛ fɛ ani Blaise k'o baro kɛ parce que président min sigilen bɛ yen Blaise de y'a sigi donc a kana Blaise kana n'a kɛ komi ale bɛ fɛ k'o critiquer nka ale bɛ fɛ ka fɛn dɔ de ɲininka Blaise la komi an bɛ yan nɔ n'i y'an ka tradition ta k'a lajɛ an ka laadala kow lajɛ quoi ko an bɛnbaw taara ka fɛn dɔ to an bolo yan nɔ an bɛɛ kan k'o tɔnɔbɔ Blaise ko k'o ye mun ye ko misali la i komi mɔsi naba ko quoi min filɛ yan bon a yɛrɛ bɛnna ne bɛ k'o histoire ɲɛɲini nka ne y'a dɔn e fana ye mɔsi de ye n bɛna dɔw tiɲɛ sɔrɔ i bolo Blaise ko non ko ces histoires là ne m'intéresse pas tellement hein ale t'a dɔn quoi ale ye kalan min kɛ ale ka danaya t'o ko ninnu ye ale t'a dɔn quoi Thomas Sankara k'a ma ko bon toi en tant que mɔsi quoi que bon dis donc mais en travers toi je vais savoir plusieurs comme tu es mon ami ok a ye minnu fɔ an ɲɛna an k'olu tɔ to ko Kɛrɛgu fana y'a ka diinɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a y'u bɛɛ ɲininka a ko jamana bɛ ne de bolo bi aw bɛɛ b'a dɔn ne t'a si ka taasira mɔgɔ ye nka ne bɛ dɔ dɔn a bɛɛ ka taasira la nka n bɛna taasira ba fila ta jamana in kɔnɔ aw ka keguya aw keguyatɔ bɛ se ka jama ba keguya an ka taa so a ko silamɛw ni kerecɛnw o ko cogo di a ko kerecɛnw aw ka kitabu kɔnna silamɛw ta ɲɛ hali ni silamɛ caman bɛ k'a fɔ ko caman yɛlɛmana na se ala ka se dɛsɛra ka caman to mɔgɔw bolo k'o yɛlɛma ko aw kɔni b'a dɔn a ka bibulu kɔnɔ k'a fɔ ko Jérusalem dugukolo min filɛ nin ye ko ala ye dugukolo ni layidu ta aw kerecɛnnakaw ye ko aw de ka dugukolo ni tiɲɛ ta a kɛra waati de ye sa a kɛra badabada de ye an m'o ɲɛ dɔn dɛ nka a kɔni fɔra ye k'aw de k'a tiɲɛ ta wa k'o kuma kelen na dɛ o ala kelen taara tugun a seginna ka na fɔ arabuw fana ɲɛna arabukan na arabu kuranɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna arabuw ka taabolo ma k'a k'a dɔn ko dugukolo nin ko ala ye a layidu ta aw de ye k'aw k'a tiɲɛ ta n'an y'a ta aw ka diinɛ fila in kɔnɔ an t'a ye k'a fɔ ko ala de y'o dugumɔgɔw kungɛ ɲɔgɔn na ala ye maa minnu kungɛ ɲɔgɔn na maa wɛrɛ bɛ se ka t'i da don ko i t'o t'olu bolo o tuma aw ka keguya sa a k'a fɔ ka bɛn an yɛrɛ ta ma o min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a kana o foyi cɛ ka fara diinɛ kan ka se an ka jamana kɔnɔ a ye kuma min fɔ kuma in ɲaci bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kama hali sini maliyɛn sɔnnen tɛ benenɔw ka silamɛya ye k'a sɔrɔ benenɔw de y'a kalan u b'a dɔn kamalen tɛ ninnu to yen nɔ nin caman t'a ɲɛdɔn koyi a ɲɛdɔnbaga ninnu wele n'olu k'a kɛ bani an bɛ taa o nka minnu kan bɛ k'u tɛ kafiri dɛmɛ silamɛ kan olu bɛɛ da bɔra i k'u fili kɛnɛ u ɲɔgɔnna 1500 Mali kɔnɔ i kun wuli bani i k'u lajɛ ayi fasoko de don diinɛ ko tɛ fasoko de don siya ko tɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na a ka ca kojugu armée y'a fɔlɔ ye sariya y'a filanan ye kuma dɔ la an b'a fɔ sariya de y'a fɔlɔ ye dɛ jamana yɛrɛ bɛnkan kɔni sariya sunba an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o m'a fɔ ko ni maa si sigira sariya kunna k'i ka sariya sɔsɔ ko n'i ye sariya sɔsɔ sariya kan ka boli i yɛrɛ fɔlɔ de ka faso kɔnɔ yanni i ka boli mɔgɔ kan a bɛ fɔ o de ma ko fasoden ɲumanya a bɛ fɔ o de ma ko faso dɔnni a bɛ fɔ o de ma ko faso kɔrɔta n'u bann'o ma ayiwa u bɛ min nɔfɛ kɔni a dogolen tɛ bilen dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la sa a dogolen tɛ dɛ karamɔgɔ nka tɛ ba hakili b'a tɔ dafa
karamɔgɔ nan ma keta mi ka min fɔ i mɔkɛ dɔw de don an ka dugu la dɛ ne bɛnnakaw de don ketalakaw a mana sɛgɛsɛgɛ ka s'i ma don min na kana na n kama dɛ a kɛra de o kuma k'i tɛmɛtɔ k'a fɔ nzani ngolon bɛɛ lajɛlen i k'a fɔ fala ye ni buga ye ninnu ye ko nin tun ye koroɲɔ barow ye awɔ ko koroɲɔ barow tun don wa ko daba ta waati sera ko an wulila an bɛ se min na nin de don wa an bolo min b'a ɲɛnabɔ nin de don ka d'a kan o y'a minɛ ni min ye k'an se nin ma marifa tɛ fɛ nin de don o tuma an bɛna daminɛ nin de la ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka bɛɛ bila i ka bila yɔrɔ la awɔ bila yɔrɔ ma sɔrɔ minnu na olu fili ka bɔ a kɔnɔ fiyewu i komi karamɔgɔ k'olu ka taa fɔ yɔrɔ min olu ɲuman se nɔ k'an to an ka baden kɔnɔ yan k'o da k'a kɛ ka minɛ dɔ ka to a ma